Suina an nisɔn ka di an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka sɔli kiraba in ka Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ sɔli a so dingɛ sanumanw kan an bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin aw ma cɛman ni musoman a y'a ka baaraw bila ka na nin kɛnɛ in kan a bɛ Ala de ka kɛnɛ kan Suina ye suba ye a ye mikoro lajɛ ko dɔw ka a ye olu a y'a lajɛ mikorotigiw ko y'o kɛ mikorotigiya ka kuma a y'a lajɛ Suina ye suba ye a bɛ ŋaniya ɲumanw siri Suina Lailatul Qadri komi a b'a kalama cogo min na sunkalo tile 27 latigɛ de kɛ o de la k'a fɔ karisa e na wari sɔrɔ karisa ka bana bɛ kɛnɛya karisa bɛ fanga ɲini a y'o ka fanga d'a ma o baaraw b'i labɛn Lailatul Qadri mais baarali k'a fɔ ne Ala ye k'o labɛn karisa bi ka bana bɛ ban karisa bɛna wari sɔrɔ karisa bɛna fanga sɔrɔ karisa bɛna dɔnni sɔrɔ nin bɛɛ labɛnna sunkalo nka k'a bila baara la o bɛ kɛ sini de fɛn minnu tilali ye san kɔnɔ an karamɔgɔw ko k'o bɛ daminɛ sini munna an bɛ ŋaniya ɲuman de siri sisan ka dugawu kɛ an bɛɛ ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ni Mali don ka dugawu kɛ an ka faamaw ye ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye a n'an ka tenitigi bɛɛ teni bɛ cɛ o cɛ kaana faso in kuma bɔli kama a kɛra polisi ye a kɛra gendarme ye a kɛra garde ye a kɛra sɔrasi ye a kɛra protection civile ye a bɛɛ lajɛlen de ko don ka dugawu k'u ye u bɛ faso ka baara de la k'a ɲini Ala fɛ olu ni anw Ala k'an kɔlɔsi an ka jamana in Ala k'a basigi Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka fitinɛ yɔrɔ janya an ka jamana na jamana in kɔnɔ hakili ɲumantigiw ni ŋaniya ɲumantigiw ya Rabbi Ala k'u dɛmɛ ŋaniya jugutigi minnu b'a kɔnɔ Ala k'u ŋaniya segin u yɛrɛ ma Ala k'u ŋaniya segin u yɛrɛ ma Suina suba don mɔgɔ minnu fatura komi an karamɔgɔw y'a sɛbɛn cogo min na an ka mɔgɔ minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na u ko nin bɛɛ de bɛ bɔ Suina ka sigi kaburu daw la k'a lajɛ u somɔgɔw bɛna mun kɛ yen mun i bɛ sarakati minnu bɔ walima i bɛ dugawu minnu kɛ n'u ŋaniya ye Ala b'a s'u ma n'o kɛra u bɛ wasa su tɔw cɛla minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ na a kana ɲinɛ u kɔ Suina u ko nin ye le 18e mois 2021 18 8e mois 2021 an bɛ o la Suina ne tɛna kuma janba kɛ mais n bɛna fayida di aw ma silamɛya yɛrɛ de la silamɛya yɛrɛ la parce que sankura daminɛ de ye nin ye Ala k'a k'an ka hɛrɛ ye mais an kana ɲinɛ niw bɛ Ala de bolo waatiw fɔlen don a la n'a sera ɲɛnamaya bɛ ban wulibali don an kelen kelen bɛɛ kan ka kɛ k'a miiri est-ce que an bɛna san yɛlɛmɛ ni miiril'o la i kan ka labɛn dɔ de kɛ
n'i y'a yɛlɛmɛ i bɛ ala fo n'i m'a yɛlɛmɛ o b'a sɔrɔ e labɛnnen don a ye labɛnw kɛ a ye labɛnw kɛ jɔn ni lahara man jan dɛ a ye labɛnw kɛ o labɛn ɲuman ye silamɛya ɲuman de ye ne t'aw nɛgɛ ala tulo b'a la n bɛ tiɲɛ de fɔ hali n'a ka gɛlɛn silamɛya a yɛlɛmɛna mɛ o tɛ kabako ye kira ko ten a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo nin diinɛ tiɲɛ a diinɛ hakika a wuli bani ko cɛw b'a bila kira ko ten ko mɛ n'a tiɲɛ yera minnu bolo a b'i n'a fɔ sa b'u bolo n'u k'u bisi mɔgɔ o mɔgɔ la u bɛ boli k'u to yen ko o don diinɛ in tiɲɛ minɛbagaw a na k'i n'a fɔ tasuma kami b'u tɛgɛ u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ k'u y'ale ka diinɛ tiɲɛ minɛ nin y'ala kira ka kuma de ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam dɔnnibaa bɛɛ ye nin kala bi kira ka sira bɛɛ bila la a ye silamɛya minɛ dɛ tiɲɛ don bilahi alil azim muhamadu ye ala ka kira ye a ye bi fɔ san ba kelen ni kɔ ala y'a yira anw na kira ye bi fɔ dɛ a ko diinɛ in tiɲɛ bɛɛ bɛna bɔ a la ko mɛ k'i b'a dɔn a bɛ laban min na ko diinɛ tɔ bɛ laban seli de la bilahi an karamɔgɔw tulo b'a la o kira ko diinɛ étage de don ko n'a bɛɛ bɛ bin k'a bɛɛ firi ko min tɔ bɛ to mɔgɔw bolo ko seli an kɛra nin fɔ dɛ mɛ ala kɛra kumakan de ye mun bɛ bolo la bi ni seli tɛ ala ɲuman fana tɛ an ka diinɛ min tɔgɔ ye silamɛya maa si ma don a la ko seli b'a la maa si ma don a la ko sun b'a la cɛba minnu ye diinɛ in kibaru mɛn ala kira bolo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam u y'a ɲini fɔlɔ k'a dɔn kira yɛrɛ ye jɔn ye kira dɔnnen kɔ u y'a ɲini k'a dɔn a bɛ se k'a nangari i b'an fa ɲini i b'an ba ɲini mɛ anw ka ngo kelen ka wuli ala ka diinɛ na ala ma dafɛn ji bila dugukolo kan min bɛ se k'o kɛ a tɛ yen o tɛ yen dɛ n bɛna kira ka sahababa dɔ d'aw ma kira ko sahabakɛ min ma abuzari e kelen bɛ sa e kelen bɛ wuli abuzar el-Ghafari ale tun ye mɔgɔ ye n'i y'a ka histoire lajɛ foyi tun tɛ diɲɛ kɔnɔ binkani kɔ ka taa bin mɔgɔw kan abuzari tun ka farin kojugu mais ale bɛ Ghafara de don dɔ la a y'a dɔgɔkɛ de wele a ko n dɔgɔ na yan dɛ a ko cɛ dɔ kibaru fɔ n b'an ye Maka k'a kan bɛ k'a ye kira ye ko ala y'a ci i labɛn dɛ i ka taa Maka i ka taa cɛ in kibaru ɲini i ka n'a fɔ n ye n'an don o don ala ka tiɲɛ tɛ se ka tunu fo ka diɲɛ wuli abuzari nin tilala nin na asadullahi al-ghalibi sayyidina ali a ye kibaru minnu fɔ jabiru bin abdullahi ye minnu fara a kan silamɛya in tɛ se ka nɔgɔ o aw kalanna o a ma kalan o walahi aw bɛɛ b'a dɔn ko ɲumanya de ka ɲi ko cɛ ni man ɲi
hali ni tɛ diinɛ na hali ni tɛ diinɛ na hali kafiri ɲumanw bɛ yen a dɔw ka kusa selila miliyɔn 1 ye o kafiri ɲuman 1 seli ko tɛ o ala ko de don Abu Zar al-Ghifari a dɔgɔkɛ nana Maka a nana kira lajɛ a seginna ka taa kɔrɔkɛ yɔrɔ la Abu Zar ko n dɔgɔ i ye mun ye i ye mun mɛn i ye mun ye i ye mun mɛn a ko n kɔrɔ laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khayri wa yanha 'anil sharr a ko wallahi n ye cɛ dɔ de ye a bɛ ka mɔgɔw wele k'u ka ɲuman kɛ k'u ka sinji tugu u ka jɛnɛya dabila u ka hasidiya dabila u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka ɲɔgɔn kanu mɔgɔ kana mɔgɔ kɔrɔfɔ mɔgɔ kana mɔgɔ muso ɲini ko a bɛ ka nin de fɔ a bɛ ka mɔgɔw ladi ko ka wale jugu dabila ko wallahi n y'o cɛ de ye Abu Zar ko han a bɛ ka nin de fɔ ko Abu Zar ko n ka so siri n ka so siri Ghifari nacogo filɛ Maka n bɛ k'a tigɛ tigɛ de n'o tɛ a nana Maka don cogo a tɛmɛna sira minnu fɛ fo ka kira y'a ɲɛna alikaba la fo ka tugu kira kɔ ka taa ka so ka taa tuubi o ka jan n y'a tigɛ de a dɔgɔkɛ ko n ye cɛ dɔ de ye min bɛ mɔgɔw bilasira ɲuman kan ka mɔgɔw bɔ wale jugu la Abu Zar ko ne ta ko ye nin n ka so siri a nana Maka a nana tɛgɛ da kira tɛgɛ ka layidu 6 ta Abu Zar ka nin tuubi ko in Bukhari de y'a fɔ ani Ibn Abbas cɛw ma don silamɛya la ko seli bɛ yen u ma don ko misiri parilen don u ma don ko an ka jalamugu siri u ma don kɔlɔsi juru ka janya ne yɛrɛ ye la u donna ko jogo bɛ yɔrɔ min na jogo bɛ yɔrɔ min na cɛw dara kira la ni jogo de ye n'u bɛ fɛ ka mɔgɔ min nɔfɛ tugu a ɲini jɔn don a ko de a bɛ mun fɔ a bɛ mun kɛ Abu Zar don cogo filɛ silamɛya la Tufayl ibn Amr Dawsi ale tun ye maaba ye u ka kabila la kafiriya la mɔgɔw b'a nɔfɛ sayiru kun don minnu bɛ maduhuli kɛ o ka di arabu o tigi ko ka di arabu ye kojugu o mɔgɔ kun don se b'a ye kabila batigi don ale de y'u ka kabila ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ bɛ siri u ɲɛ sabu kamalen wɔrɔ caman de bɛ yen bamuru b'u bolo maa tɛ se ka bin u kan o de tun ye maabaw ye fɔlɔ don dɔ la a y'i labɛn ko a bɛna Maka kafiri de don alikaba boliw de tun b'a kɔnɔ kafiriw bɛna boli de bato a kɔnɔ a nana ko a bɛna ziyara kɛ u ka boliw la u ka dugu la magankaw bɔra k'a kunbɛn maaba bɛ kunbɛn cogo o cogo u y'a kunbɛn ten k'a kɛ jamaba ye ka bonya k'a ye min ka bon hakili ma ka n'a bisimila u ko a ma ko nka an bɛ kelen f'u ye cɛ dɔ wulilen bɛ anw fɛ Maka yan a bɛ ka sinjiw tigɛ a ye denw n'u fa fara a ye cɛw n'u muso fara nka Seydina Umaru cɛ gɔnanama de taara kira nɔfɛ Maka muso ko ne tɛ tugu e kɔ Abubakar cɛ gɔnanama nana o muso ko n'i tugura nin kɔ ne tɛ tugu e kɔ Abubakar denkɛ yɛrɛ min bɛ yen a ko Abubakar ma kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la a ye bamuru sama ko ni cɛ min bɛ bɔ a bɛ ka Abubakar filɛ Abubakar taara Basora ka wuli k'a ka bamuru sama a bɛna bɔ a denkɛ fɛ kira ko cɛ
a to an yi ɲɛda filɛ ka mɛn sa i sigi nin ye kamalen falen ye cɛkɔrɔba i mana t'i kɛ nin ka a b'an yɔrɔ janya ɲɔgɔn na k'i sigi nin ka baya kɛ don Abubakari denkɛ min ye Bamuru Samata kira ɲɛkɔrɔ ko cɛw ka bɔ Ala sɔnna nin ka baya kɛyɔrɔ la ko Abubakari sigilen don ko a bɛ k'a den filɛ k'a den tɛgɛ dalen ye kira tɛgɛ a bɛ ka layidu 6 ta ko Abubakari ɲɛda kɛra i n'a fɔ n'i ye lumière tɔrɔsi minɛ mɔgɔ ɲɛda kan u bɛ jɛ cogo min na ko Abubakari ɲɛ b'a den tɛgɛ la kira bolo a bɛ ka baya kɛ ni Abubakari denkɛ don cogo de ye silamɛya la a nana tɛgɛ da kira tɛgɛ ka layidu 6 ta kuma t'o nɔfɛ u ko cɛ dɔ bɛ yen a ye sinjiw tigɛ a ye musow n'u cɛw fara a ye balimaw kɔ don ɲɔgɔn ma ko a nɛn b'i ko kɔrɔti n'i y'a lamɛn dɔrɔn a b'i mago sa ko bon an bɛ kelen fɔ e ye kana to i n'a ka kuma dɛ u y'a gɛlɛya ma k'a gɛlɛya a bɛ k'a fɔ n'o ye Tufɛli bunu Amuru Dawusi ye a ko walahi ale ye finingolo de don a tulo 2 la a taatɔ Alikaaba la parce que ko cɛ ye min to ka taa ye n'o ye Muhamadu ye sa pour que a kana ka kuma mɛn jango a ka kɔrɔti k'ale sɔrɔ a ko ale donna Alikaaba la dɔrɔn k'u ko ko wa ko cɛ min selitɔ filɛ ko nin de don ko Ala ma sɔn fiyewu fo ale munumunutɔ nana s'a ma ale surunyalen Ala a bɛ ka kuranɛ kalan ale ko mɛ nin mɛnni bɛ mun cɛ ale ye finingolo sama ka bɔ a tulo la kira bɛ ka aya min kalan a tulo donn'o na a tɛmɛna n'a ka munumunu ye ko kira tilala min kɛ ko kira taara dɔrɔn ale tugura a kɔ k'a nɔ don fo a taara don so kɔnɔ parce que ale ye kuma min mɛn jamana halakilen ta mɔgɔ min ko jogo n'a kan k'o ka ko tɔ ɲɛɲini billahi al-aliyyil azim kafiri bɔli sɔnna olu dan bɛ kuranɛ na olu mago bɛ kuranɛ na amin mais a tugura kira kɔ fo kira donna ka so kisi nɛɛma ban a nana a ye kira fo a y'a yɛrɛ fɔ kira ye hali ni kira t'a dɔn kira y'a dɔn parce que diɲɛ bɛɛ b'a dɔn n'i m'a ye i y'a tɔgɔ mɛn kira ko a ma ko a ka dɔ di an ka bamanankan fɔcogo la a ko kira ma a ko n y'a mɛn ko i ye kira ye i ka lahala ye jumɛn ye i t'a ɲɛfɔ n ye n ka hakili don yɔrɔ ɲin'a na a ko kira kumana ale fɛ ko a ye min jira ale la ko a fɔ ale ma jogo a ko fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana minhu wala amran a'dal minhu a ko kira kumana ale fɛ k'a ka ko ɲɛfɔ a ye a ko ale b'i kale Ala la kabini a wolola a ma kuma mɛn min ka ɲi ka tɛmɛ nin kuma in kan wa a ma yamaru mɛn min laadiriyalen don ka kɛ laadiri kuma ye ka tɛmɛ nin kan ko ale k'o n bolo minɛ kira ye layidu 6 k'a kun a ko kira ma ne ye kabila batigi de ye ni maa o maa banna nin na fo halakira n bɛ taa n ka kabila nɔfɛ dugawu kɛ n ye u ka se k'an faamu ale taara a ka mɔgɔw nɔfɛ u ma sɔsɔ u bɛɛ kɛra silamɛ ye ale ka silamɛya kama nka Yamama don kɛlɛ dɔ kɛra silamɛw fɛ ko gazwatu Yamama o don de ale fagara a kɛra Seydou Suye gazwatu Yamama don nin bɛ kitabu minnu na a bɛɛ y'an ka sunna kitabu ye arahmatun lil alamina o juzu fɔlɔ
صحيفة نمرو بشكل كله بشكل فلا أبانا سنة كتاب ورلا كو أرهيق المختومي باشي نمرو كنني مغا نكلي وقف ابن هشام ويانغا سنة كرام غبادوي ونانا نايا كتاب لا ميمي ويلي ابن هشام أجوزو فلولا باشي نمرو كما سبب بشكل فلا كما سبب بشكل سبب amin o kuma na n bɛ fɛ ka mun fɔ maa o maa tuubira cɛ fɔlɔw la a si ma tuubi ko kuranɛ bɛ kira bolo u ma tuubi ko seli bɛ yen u ma tuubi ko sun bɛ yen u ye ko in ɲɛɲini de mun don u bɛɛ taara jogo ye min kɛ u ko an bɛ don nin na aw k'a lajɛ bi anw ye jogo bɔ a la ko seli dɔrɔn a kana sɔn k'an nɛgɛ ko bi ban sapor a kana sɔn k'an nɛgɛ ko bi ban silamɛya ye jogo de ni jogo tɛna silamɛ bolo kafiriya ka fisa ye parce que i bɛ don nafiriya de kɔnɔ nafiri bi janɛmɛ bɛɛ jukɔrɔ janɛmɛ kuranɛ ko ten n ko kuranɛ ko ten an ka alimamiba dɔ dɔw ko Abu Hanifa mais ne tilala k'a ye kitabu wɛrɛw la u kɛn bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ kɛ ko olu ko de y'a kɛ n tilala k'a ye kitabu wɛrɛ la o ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ o b'a fɔ ko ala jɔn dɔ o de la ne yɛrɛ tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ fini feerela dɔ tun bɛ yen Bai'ul Akmisa a bɛ fini de feere silamɛw a ye dara lamɛn a y'a dara lamɛn n b'a ɲini ala fɛ nin su in bonya kama ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka nkalon halaki ala ka nkalon halaki u y'an ka diinɛ tiɲɛ u ye alakira lamaloya u ye silamɛya kɛ ɲigintɔn fɛn ye u ye silamɛya kɛ jolibɔn diinɛ ye u ye silamɛya kɛ n'i donna na hali i denw i t'a si fɛ kun i musow n'i nana dɔrɔn i ni nisɔngoya de don du bɛɛ kamana gannen don k'an kɛra silamɛ an tɛ se ka foyi kɛ bilen amin an tɛ se ka kariti bɔ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ lido tɛ se ka bɔ bilen wa an tɛ se ka misigi lamɛn dɛ wa a banna ko o kumana an k'a sigi sa ka an ɲɛ sigi ɲɔgɔn kan an k'an yɛrɛ danga don o don dɔw bɛ kuranɛ k'a la o ye yɛrɛ danga de ye kuranɛ ko a kɛ tan e ko i tɛ e ko i bɛ kuranɛ lamɛn a b'i danga de sɔn kɛra kuranɛ na wa a mankan kɔ kaya k'a la a ye kuranɛ k'a la kuranɛ k'a la e ye kuranɛ dogo ye aha oui o bɔra dɛrɛ ayiwa ko maga alimami yɛrɛ tun bɛ ka jouer carte la bi ka yamaru di magan ka bɛɛ ka carte bɔ maa o maa b'a fɛ a jouer o yamaru dira c'est à dire n ko nkalon ala ti nkalon to yen o a yɛrɛ k'a miiri bani mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ n'i y'a concentré sɛbɛ kan n kan bɛ sɛbɛ de ma dɛ sɛbɛ kɔrɔ ye di kalan kan k'a concentré jago ɲuman kan wallahi n'i ma bitigi datugu ka waati dɔ ta fa bɛ wuli la. ayiwa alimami min y'a kɛ a tɔgɔ ye ko kalibani non n'a dara ko a y'a kɛ yan n'a dara ko min bɛ bɛn yan bilahi n fa bɛ nɛni n ba bɛ nɛni mɛ i t'i da fɛn so nin kɔrɔ sɔrɔ karamɔgɔ la min bɛ se k'a sɔsɔ ayi a wuliba tɛ yen o sɛbɛn ye tiɲɛ ye mɛ waati dɔ bɛ yen fo ni k'a yɛrɛ sɔrɔ ne ni e sigira sisan an bɛ ka kariti jouer an sera jɛni ma a fɔ nafigi min bɛ ka dɔ kɔrɔ fɔ
eni ne ti bo la folo yan ne ka e fen to di shokeri ke ka e ka son fa hala laje ka jengele ya dro wani woni na ye kaso soro jango i yɛrɛ ka kaso ni ma mɔgɔ fa i ni tigɛ mɔgɔw fɛ ni alimami amin a bɛ fini de feere alimami tɛ quoi karamɔgɔ dɔ ala kira ka diinɛ labatobaa dɔ a bɛ fini de feere fini dagɛlɛn dɔw b'a bolo olu bɛ feerew d'a ma a bɔra ka dɔ bila a nɔ na n bɛ taa ci la ale mɛnna ci in na a nana wula fɛ a ye min bila a nɔ na o ye fini dɔ feere wari da ba la ale nana min kɛ o kɔndannen sinna ka wari bɔ ka d'a ma ko n ye nin feere han a ko fini jumɛn don a y'a fɔ a ye a ko baara a kɛra baara ye a ko fini in man ɲi o de la n y'a bila a d'a ma a man ɲi nka n ɲinɛna k'a fɔ i ye fini in man ɲi jɔnni y'a san a ko yahudiya dɔ de y'a san a ko a taara min a ko a y'a san ale kɔni t'a dɔn a taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ cɛ ye yahudiya kɛ ka wari minɛ ka ɲininkali kɛ o ko k'u ka sɛrɛfunu wulila u ye dugu dɔ fɔ k'u bɛ k'a ye silamɛ alakira y'an ladi arabu tuni na k'an ladi ɲɔgɔn janfan na cɛ y'i miiri nin na a y'a minɛ a sen na o nɔfɛ bilahi a ye tile 3 de kɛ n'a sera wulila tile 3 yahudiya kɛ ka wari b'a kun kafiri ka wari b'a kun a y'a lajɛ dɛ a taalen se sera ma a y'u fɔ ko a y'a jɔ mɔgɔw ko kɔri nin ka kɛnɛ mun bɛ yen aw ko an k'a lamɛn an nana a ko min ye fini san o bɛ aw la yan wa nin fini yahudiyakɛ ko ne don ko e de ye fini in san a ko ɔhɔ a ko i ka wari filɛ a ko defo bɛ fini in na a man ɲi i ka wari filɛ yahudiyakɛ ko e wulila ka bɔ fo ye ka na yan o kama wa a ko mun na a ko n ka diinɛ la ilaha illallah ko n ka diinɛ a ko aw ka diinɛ b'a bila nin de la a ko kira ko anw ma alayhi salatu wasalam man ghashana la ilaha illallah falaysa minna ko ni maa o maa ye anw janfa anw tafsirikɛlaw wulila anw de nɔfɛ anw tafsirikɛla dɔw ko silamɛw de ko don n'i ye silamɛ janfa tafsirikɛla dɔw ko anw ko a kan bɛ an fa adamadenw de ma ko silamɛw tɛ dɛ ko kira ko anw ko a kan bɛ an fa adamaden bɛɛ de ma n'i y'a fa adamaden fɛn o fɛn janfa i bɛ taa jahanamɛ kɔnɔ yahudiyakɛ ye mun fɔ a ko ka kira ye nin de fɔ ko ɔhɔ ko wari min filɛ i bolo ko fobiye don bilahi n ye darahimu muzawara anw bɛ min faamu a na n'a fɔ ka di o la fobiye de don n ye fobiye de di i ka cɛ ma ka fini in san a ko nka n bɛ fini in n'a defo fɛ wari ɲuman filɛ n bɛ fini n'a defo fɛ wari ɲuman filɛ a ko n bɛ dɔ fara a kan karamɔgɔkɛ ko ye mun ye
أكون بدو أكادين نبي من الفرد من المهي من المميت من الناصر من الكافي واحد آمين إسلام يا جويا ودي لا ندينا يمغوكو كونوا دعاة صامي صامتون ko aka kɛ wajulikɛlaw de ye ka mɔgɔw wele ka na Ala ma a da deni ko a ye mɔgɔw tuubi a da deni a ye mɔgɔw don diinɛ na ka a da deni to u ko mɛ an bɛ se ka mɔgɔ don diinɛ na k'an da deni to ko ko an b'a dɔn ni mun ye ko a jogo ko a y'a jogo kɛ ka mɔgɔw don diinɛ na Ala ye min haramu a ye ban o la Ala ye min daga a y'o kɛ mɔgɔw k'o ye la ilaha illallah o ye silamɛya de yɛlɛmɛ ka kɛ yecogo ye n'i ye mɔgɔ yecogo ye ni ne tun ye jalamugu ba meleke a fɔ ko karamɔgɔ ba filɛ ne ka alifiya tununa ne ye kɔlɔsi dɔ san maga kisɛ ba kelen de don maga alikaba kɔnɔ ni y'o kɔni don ŋana ka n kɔ ni ɲɛ fa o b'a fɔ karamɔgɔ ba filɛ mon frère i ka kulɛti don i ka kulɛti don débaradɛri a bɛ fɔ ten wa débaradɛri don sira Ala ɲɛ i bɛ jalamugutigi bɛɛ ɲɛ bilahi Ala kira ka sahabaw bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam u kun tɛ se ka biri saga wolo jala de sirilen b'u cɛ la u tɛ se ka biri o de la sugu karamɔgɔw b'a ɲini o kuma ko muso minnu bɛna seli misiri kɔnɔ muso minnu bɛ aran fɔlɔ la ko n'an y'an kunbere minɛ ko musow k'u to ten ni alimami ko sama Allahu liman hamda ko musow k'u to ten dɔɔni tari cɛw na se ka wuli ka jɔ fini min b'u la a t'u labɔ fini t'e labɔ n'i birila ni cɛ birila fini t'i labɔ mɔgɔ min b'i kɔfɛ sariya ko muso minnu bɛ aran fɔlɔ la k'u k'u kun sulilen to dɔɔni ni Alahu akibaru fɔra u k'a to cɛw ka jɔ fɔlɔ u kan'u kun kɔrɔta ka teliya dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ nin y'a sɔrɔ fini t'i labɔli kɛ Ala ka waliyubaw bɔra yen de n y'a sɔrɔ sahabaw dulokinda bi yaala Ala ka kutububaw bɔra yen de fini de ye diinɛ ye wa i ka kulɛti don i ka débaradɛri don i ka belɔti jouer mais Ala ka haramu to yen amin mais u nana diinɛ ta otage de la i n'a fɔ u b'a fɔ cogo di jagokɛlaw ka fɛn tɔgɔ ye di monopole wa i n'a fɔ diinɛ monopole o de don wa a bɛ fɔ cogo di i n'a fɔ a monopole bɛ olu de bolo maa si tɛ se ka foyi kɛ n'i fɔ o ye ayi ya ci kɛ an ti cɛ n'a ye i y'an tuubi san jumɛn anw tɛ ka diinɛ na anw bɛ Ala ka diinɛ na e bɛ se ka fɔ anw ta ti fɔ ne de baraw bi yan ka na cun an kan maa si tɛ se ka kuma n'i kumana dɔrɔn u bɛ dɔ fara a y'a fa nin a ye bɔ don o don a k'a ba nin diinɛtigi yɛrɛ mana nin kɛ kafiri jumɛn dɛmɛ bɛ nin diinɛ kan la ilaha illallah ni neni tun bɛ diinɛ in bɛ Ala kira ka diinɛ tun bɛ se yan
u bɛ ka Abu Jahili de ladege fo ka diɲɛ wuli Ala kira sallallahu alaihi wasallam jugu ka sɛbɛnni tɛ dɛ a b'an ka kitabu wulibali bɛɛ la ko kira b'i n'a fɔ ndamaro ju dɔ falennen sununkun kan ko Hashimi ka tɛ ko a kelen falenna sununkun de kan ni fɔra Ala kira balolen ɲɛna a b'an ka sɛbɛnfɛn bɛɛ la k'a nangari fo k'a bɔ a faso denkɛ la ko ndamaro falennen sununkun kan o ye mun ca ka kiraya la o ni mɔgɔ min siranna ka Ala ka tiɲɛ fɔ k'u bɛ mɔgɔw sara ka nɛni Ala ka danga de b'i kan ami nɛni ye maabaw ka nɔgɔ de engrais n'i y'a kɛ ɲɔ na a bɛ ɲɛ kira nɛnina de a ma dɔw ma k'a ɲiw kari k'a ɲiw kari kuma jugu bɛɛ fɔra Ala kira ma mais an filɛ o diinɛ in de la nɛni tɛ foyi nagasi Ala ko la denmisɛnninw taara ne lakasi n ka so bi les jeunes ansaru tɛ jeunesse de farala ɲɔgɔn kan ka taa lettre di ne ma k'u y'a mɛn ko ne ko n bɛ démissionner ka bɔ au conseil la ko démission bɛ n ka dufa kɔnɔ k'u nana ɲini ne fɛ Ala ni kira kama jigi o jigi b'olu la Mali kɔnɔ bi ko Mali kana ci k'olu bɛ min dɔn ko e de don n ko denmisɛnw ma a ka kuma diyara n ye mais aw y'a sɔrɔ mɔgɔ caman nana ne m'a fɔ n bɛ démissionner n ko n ka démission de bɛ n bolo a di man go mais tiɲɛ na Ala ye n seere o y'a sɔrɔ n y'a fɔ n ka secrétaire ye a ka n ka démission dilan arabukan ni tubabukan na n y'a signé k'a tampon k'a kan Ala tulo b'a la mais i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo o ko la Haidara sabali n ye layidu di denmisɛnw ma denmisɛnw t'a mɛn Haidara da bilen o ni sufi dɔw nana o sufikɛ yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ ne yɛrɛ ma deli ka di ɲɔgɔn mɛn fɔlɔ denmisɛnninw don yarɔ denmisɛnnin ye denmisɛnnin de a ko Haidara a ko n bɛ kelen f'u ye e ka sabali a tɛ kuranɛ kɔnɔ Ala kira m'a fɔ bilayi a ko a tɛ kuranɛ kɔnɔ wa Ala kira m'a fɔ a degunna de a nana n'a ka aya ye a ka dalilu b'a bolo Ala ko ko an ka sabali ko fɔ n'a kɛra n'i tɔɲɔna ko n'i tɔɲɔna k'i ta sara ko ale Ala sɔnna o ye kuranɛ aya de ye o nka Ala tilala k'a fara kan dɛ ko wala man sabara ko nka ni maa min sabalila nin bɛɛ kɔfɛ wa aslaha k'a ɲɛ ko ale Ala bɛ ɲɛnikɛlaw de fɛ ni maa min sabalila ko nin bɛɛ kɔfɛ ale Ala ye ordre di ni maa y'a k'i la ko i yɛrɛ k'a k'a la ko wa fana alibadi azlam o ye Ala kira ka hadisa ye asharru bisharri walbadi azlam kira ko ni maa ye tɔɔrɔ s'i ma i yɛrɛ k'a s'a ma ko wa min fɔlɔ y'a kɛ o de ye tɔɲɔlikɛla ye mais Ala ko mais o bɛɛ ko ni maa min sera ka sabali ka muɲu ko ale Ala b'o de fɛ n y'o de fɔ denmisɛn hali bi an ka sabali hali bi an ka muɲu n ye layidu d'u ma ne tɛ démissionner n ye layidu d'u ma fana u ka fara n kan an ka sabali mais n ye jɛn dɔ d'u ma o ye jɛn jumɛn ye maa o maa tɔgɔ ye karamɔgɔ karamɔgɔw bɛ dalilu de yira ɲɔgɔn na karamɔgɔw tɛ ɲɔgɔn nini i bɛ na ni dalilu ye kunfinw b'o mɛn i bɛ ka min contredit kunfinw b'a ɲini k'o fana ta mɛn u b'u ta fa dɔn
a bɛ fɔ olu ma ko diinɛ karamɔgɔw mɔgɔ minnu tɛ diinɛ karamɔgɔ ye amin f'u bɛ seli ni mɔgɔ dɔ de tɔgɔ ye u yɛrɛ selitɔ ala t'u kɔnɔ fiyewu mɔgɔ dɔ de b'u kɔnɔ o seli ma tiɲɛ n ye ordre d'u ma maa o maa tɔgɔ ye karamɔgɔ u ko o to an ka karamɔgɔw bolo karamɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ Hayidara ye min fɔ n'i gosira a la cɛw bɛ Hayidara bolo i tɛ min dɔn ala ka diinɛ na u b'a k'i tɛgɛ u b'a k'i tɛgɛ n ko u k'o to ten u kana karamɔgɔ si wele faama fɛ yen u ka karamɔgɔw wele dalu yɔrɔ la dalu yɔrɔ ye jumɛn karamɔgɔkɛ n'i bɛ kuma ni ala ye n'i bɛ fɛ ka diinɛ dɛmɛ a fɔ n y'a mɛn dɔ ko tan o tɛ dɛ wa tiɲɛ filɛ o tɛ ta fɔlen ya dɔ min ko tan kunfinw fana b'a ɲini o ko di n'u y'o fana mɛn u b'u ta fa dɔn kɛlɛ bɛ min anw ye nin de ɲini mɛ n ye ordre di bi karamɔgɔw kɔfɛ n ye diɲɛ di n kanubaa bɛɛ ma u ka karamɔgɔw ta to dalu ni dalu la nka u bɛ kunfin minnu sara ka an neni pour que tɔɔrɔ dɔ kana kɛ sini ni bɛ mara cogo tɛ kelen ye ni min ka kuma ma bɛn u ma u kana tigi neni u kana jaabi u k'a wele fanga na ne hakili la faamaw bɛ se k'o ɲɛnabɔ faamaw ye ci bila an ma olu tɛ diinɛ ko dɛmɛ ni fɛn sira kan olu bɛ jamana basigili sira kan maa o maa n'a ye dan sago an ka s'u ma mais ne tɛna maa si s'u ma diinɛ tɔgɔ la ne yɛrɛ ni diinɛtigiw b'o ɲɛnabɔ dansagola wɛrɛw a y'a fa neni a ye nkalon da la n ye diɲɛ di o mana kɛ maa o maa ye a kana neni a kana ta sara mais a y'a se an ka fanga na n y'o layidu di jeunesse ma o la n bɛ mun fara a kan su in na n bɛna Seyidina Ali ka jaabi dɔ de di a ma su in na a y'a Hayidara lamɛn n bɛ min fɔ a ye a y'a sɛbɛn dɛ walahi niw bɛ ala de bolo nka ni ne ni ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ɲɛ kɔrɔ a bɛ k'aw ɲɛna walahi ala kira ma ci ni foyi ye ni dogo tɛ o bɛ min f'u ye ko la ilaha illallah ko ala ye kelen ye ko tawhidu tawhidu kɔrɔ ye di polisiw kɔrɔ ye di gendarmew kɔrɔ ye di gardiw kɔrɔ ye di n'an y'u dɔn ko ninnu ye jamanaden an ɲi de ninnu de ye dulɔki don u bi sa bi u bi se ka sa sini anw kama o tumana ko an k'an ka finitigiw dɔn n'u ko cɛ i jɔ a to a ta la i jɔ n'u ko cɛ wuli a to a ta la wuli an k'u kalan k'u dɔn k'u nana anw de lafiyali kama o tumana n'u ye min fɔ an ye an bi sɔn tawhidu de kɔrɔ ye an k'a dɔn tigi kelen de bɛ dali la i ka hɛrɛ b'a bolo i ka tɔɔrɔ b'a bolo i ka kunanja b'a bolo i ka kunangoya b'a bolo ko n'i y'o dɔn i bɛ siran o man ɲi ɲɛ n'a ko jɛnɛya dabila i b'a dabila n'a ko sonyɛni dabila i b'a dabila tawhidu ye nin dɔrɔn de ye a kana a yɛrɛ tɔɔrɔ a tɔ bɛɛ nkalon alors abin ala dɔnnen kɔ baara de bɛ daminɛ bi m'an bila ala dɔn na sa baara de ma se ka kɛ a ye Seyidina Ali lamɛn Jabir bin Abdullah ni ala kira ka sahababa dɔ de ye Jabir bin Abdullah ale de ko Seyidina Ali ma don dɔ la sɔgɔmada fɛ a nana Seyidina Ali yɔrɔ la a ko n ye kabako ye dɛ
Sinali ko ka kabako ye ako nga nda korodo bo sinali umwe mai ala kunye fe be doniya dama kira ko ne de doni dugu ye ko nga donda ye ali de son ima son kira ka doni donda ye ali de mais on y'a be haramu kan sigi mais an y'a bɛɛ haramu ni diinɛ tɔgɔ ye ni ala tɔgɔ ye galo kan k'an sigi an sigilen an mago jɔra jeni na an ko kafiri minnu tɛ ala fɛ an bɛ mago filɛ olu de la bi maga yɛrɛ mago b'olu la bi madinɛ mago b'u la bi kafiri fiw dulɔminɛw minnu ko ala tɛ an bɛɛ sirilen b'o de la bi tu ate ke nin tɛ mikoro de kumakan ye a bɛ bɔ makan taa mariki kalan kuranw mɛnɛnen tɛ nin ye waliw jumɛn y'a inventé i ko min kafiri juma o juma n'a bɛ ka k'o danga olu de ka yelen filɛ nin ni karamɔgɔ min banana ni se b'a ye dun o b'a don abiyo kɔnɔ ka taa magan madinɛ wa faransi walima yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ don avion min kɔnɔ dun morikɛ a y'o dilan wa aw minnu ko ala ka nasara ye ala jugu ye u tɛ ala fɛ i filɛ ka abiyo kɔnɔ dɛ wa i b'i labɛn sa dɛ ni kafiri ye min fɔ o kɛ dɛ allo préparez-vous on va décoller mettre les ceintures on va décoller ko k'i ka ceinture coro ko avion bɛna wuli kira kumakan don wa et puis muso jurangolonin dɔ de b'a fɔ fana ani minisifu i diyanen o chaise kɔnɔ o muso jurangelen kelen bɛ na te kafe te kafe i b'a fɔ di te la ilaha illallah u diyanen b'o foro ye abiyo kɔnɔ muso jurangolo minisipuni disa t'a kun na fo i b'a kɛ tan fɛn dɔ bɛ yen n'i mago bɛ n'i bɛ ciden ɲini avion kɔnɔ fɛn butɔni dɔ b'i sanfɛ i b'o digi o b'a fɔ kilen n'o kɛra muso n'i bɛ boli ka na ouais je vais faire tu fais quelque chose bon ko oui c'est quoi de l'eau à boire jamana ɲamina yan an wulila ka taa faransi ne tɛ avion fɛ an jagoya donna kɔnɔ u y'an bila yɔrɔ dɔ la i b'i da ko premier place wa n da don u b'a fɔ cogo di u taara an bila yen musonin kɔni bɛna dɔrɔn tu veux quelque chose n ko non a ka ɲi fɔlɔ mais an bɛ hasidiya ni ɲɔgɔn faga min na an sera ka mun kɛ an ko min kafiri an sirilen t'o la nin an ka alimami min mana bana ni se b'o ye o bɛ don o abiyo in de kɔnɔ a dilan bɛ ni fɛn o fɛn y'an da dɔn n'i taara jini hali avion yɛrɛ est ce que a ko yɛrɛ ɲɛ ɲinina kosɛbɛ a k'an k'u ɲininka dɛ sariya gɛlɛntigiw a y'u ɲininka dɛ ko ni avion bɛnna n'i ye i yɛrɛ fa wa a kɛra cogo di nɛgɛ panta k'i tugu ka don o kɔnɔ o k'an ka ɲininka o fɔlɔ la dɛ u k'an k'o fɔlɔ olu tɛ foyi to ye o tuma na avion u k'an ka avion ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que alakira ma don a kɔnɔ sahaba ma don a kɔnɔ tabiuna ma don a kɔnɔ tabiinaw ma don a kɔnɔ an ka a'imma si ma don a kɔnɔ mais aw dun bɛ ka don a kɔnɔ a sariya ye mun ye kafiri dun nɔ don jabɔ a y'u ka bitigiw lajɛ tan
fini kɔnɔ bɛ feere wa gisedala wuli a bɛ feere fini jumɛn bɛ feere kafiri kɛ ni ka dilali a bɛɛ n'i ko min ye Gana nin ko semizi arabu e hakili a bɛ dilanbaga de Japon de b'a dilan ka na n'a ye ani Chine wulibali olu de ta da ka gɛlɛ a bɛɛ ye Japon n'i taara maga n'i ko i bɛ fini san n'u y'a da fɔ n'i ko nin ka ca u b'a fɔ Japon a y'olu ma se ka foyi kɛ la ilaha illallah n bɛ fɛ ka min fɔ Jabiru bun Abdullah ala kira ka sahababa dɔ de ale de nana Seydina Ali yɔrɔ la sɔgɔmada fɛ a ko dɔnni tigi ne sugora nka ma sogo yi si dɔn ale ko i sugora mun a ko ara'aytu asnaman ala manabiri yarmina bishirari nar min afwahihim a ko n sugora ka boli de sigi n bɛ kutuba kɛyɔrɔ la alimami b'a jɔyɔrɔ min na ka jumadon kutuba kɛ a ko ne sugora ka boliw de sigilen ye alimami sigiyɔrɔ la u bɛ ka tasuma seri ka b'u da ninnu tɛ kelen ye dɛ kira nana ka boli de kɛlɛ ka boli ko bɔ mɔgɔw bolo mais Jabiru bun Abdulayi ye boliw de sigilen ye minibaru sanfɛ u bɛ ka tasuma seri ka b'u da amin a ko ne sugora nin na a ko ma dan ma dɛ n ye fɛn wɛrɛ ye ara'aytu basatina khadratan ala naharin yabisin a ko kɔfɛ n ye jardin dɔ ye jardin nugulen don kojugu a nugulen don kojugu nka a bɛ kɔ dɔ de da la kɔ in ji bɛɛ jalen don ji tɛ kɔ kɔnɔ mais jardin yɛrɛ nugulen don Seydina Ali ko n y'a mɛn a ko dama tɛ a ko wara'aytul marda ya'uduna al-asiha a ko n ye banabaatɔw de ye banabaatɔw de bɛ ka wuli ka t'u ɲɛ da kɛnɛbaatɔw kan banabaatɔ de bɛ ka wuli ka taa kɛnɛbaatɔ filɛ Seydina Ali ko n ye nin mɛn a ko o kɔfɛ wara'aytu karbasan mu'allakan bayna as-sama'i wal ardi قد تعلق كل واحد بطرف منه ako nya ye tuguni tapi de fɛzɛmɛ sani dugu cɛ mɔgɔw kɛmɛ k'u tondo a bozanw kan k'u bulondulo a bozan na nka maa sigi d'a kan Seydina Ali ko n ye nin mɛn a ko wara'aytu tayrani kharaja min wakrihima a ko n ye kɔnɔ dɔ ye kɔnɔ fila u girinna ka b'u ɲa kɔnɔ kɔnɔ fila in u girinna ka b'u ɲa kɔnɔ ka boli u ma segin bilen a ko n sugora ninnu de la cɛpɔr Seydina Ali ko Jabiru ma ibnu Abdallah a ko ala kuma n'i fɛ de fo a tilala a ko amma i ka kuma fɔlɔ la i ko i sugora ka misi dɔw de ye misi minnu misibaw don mais u bɛ ka misidenninw sin min a ko i y'o de ye a ko o kɔrɔ ye min ye ko diɲɛ ti wuli fiyewu faamaw de bɛna balo faandaw la masakɛw présidents ministres o n'a ɲɔgɔnna ɲɛmɔgɔw ko olu de bɛna balo faandaw a fɔ o ma kɛ an ka miliyariw taara min
goudron bɛ Bamakɔ bilen a bɛɛ bɛ dufa dɔw kɔnɔ amina a bɛɛ bɛ dufa dɔw kɔnɔ villaw jɔ bɛ wali jamanaw na n'an ka faso wari ye mobiliw bɛ ka accident kɛ don o don ka mɔgɔw faga parce que sira man ɲi ko i y'a ye misiba minnu bɛ ka misidenninw sin min dɛ ko faamaw de bɛna balo u ka maradenw na ten ko Ala y'o de yir'i la a kɛra anw ɲɛna a ko amma i ye boli minnu sigilen ye alimami ka kutuba kalanyɔrɔ la a ko o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko diɲɛ ti wuli fiyewu u bɛna mɔgɔw de kɛ alimamiw ye minnu tɛ Ala fɛ Ala t'u fɛ ko u foyi t'i b'u da tasuma kɔ kuma jugu de bɛ b'u da fo ka diɲɛ wuli u ti kuma ɲuman fɔ fiyewu ko tasuma de bɛ b'u da n y'a mɛn ko ne yɛrɛ ye tasuma fɔ ayi kabini Ala kan da ne ma tasuma fɔ silamɛ kan ka kɛ silamɛ de ye n'i ma kɛ silamɛ ye kɛ hɔrɔn ye ko ne ko an bi islamisiw ka so dɔ Bamakɔ yan an'u ka misiriw diɲɛ bɛɛ t'o dɔn wa diɲɛ o dogolen don wa a ye kasɛtiw lamɛn kɛ o dogolen don maa fa misiriw dogolen don yan ne m'a fɔ n yɛrɛ ma dɛ mawuludu de sera u ko mawuludu tɛ se ka kɛ ko ni mawuludu kɛra k'u bɛna bomuw don mawuludu kɛyɔrɔ la faama yɛrɛw siranna faamaw ko tuma na ko k'a lajɛ ka mawuludu ko in jɔ ne yɛrɛ ni IBK kumana ne wulila u y'a fɛn fɔ télé la ko jamajɛrɛ dabilalen don mawuludu yɛrɛ sera dunan bɛɛ nana ko urgence état d'urgence ne ko état d'urgence ne wulila n taara IBK fɛ yen a ma sa a balolen don n ko état d'urgence anw ka mawuludu selen a ko ɔhɔ ko parce que ko ci sera ale yɛrɛ ma ko jamana menancelen don ko mawuludu kɛyɔrɔw menancelen don IBK de y'a fɔ n ye ne ko a ma mon président anw ti mawuludu kɛ ko an bɛ balo koyi anw bɛ mawuludu kɛ Ala k'an bɛɛ kisi mais ni dɔw sara ni bɛɛ ma sa san wɛrɛw tɔ b'a kɛ ne bɔra yen de ka na fɔ n ka misiri kɔnɔ n ko nin kibaru de bɛ yen n ko nka an b'a tigiw dɔn an b'u ka so dɔn an b'u ka misiri dɔn n'u ye bomu don ka maa fa yan an b'u ka so ci an b'u ka misiri kuma nana tan de ne ma tasuma fɔ dɛ tasuma de fɔra ne ye ne y'a jaabi président ma sa fɔlɔ a bɛ yen a kɛra tan de jaabi jumɛn bɛ na ni nin tɛ e bɛɛ t'u dɔn wa kutuba kasɛtiw ta kɛ a bɛɛ b'an bolo an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a kutuba kasɛti bɛɛ b'ale bolo a ko ne ma ko a 23 b'ale bolo o yɛrɛ dama tɛ o conseil islamique mandat kɔrɔ tɛmɛnen na o kɛlen k'an ka sɔrɔdasiw faga ka na dugu in na kɔ na k'an bɛɛ kamana gan o y'a sɔrɔ an tun bɛ conférence de presse dɔ la journaliste Tarawele Kasimu a b'a faso fɛ ale de ko ne ma ko karamɔgɔ ko an bɛ mun kɛ n ko non a y'a hakili sigi an bɛna Ala wele
ko amateme ko ala wele bi ɲɛ nabile a y'o fɔ dɔrɔn kasira kamalen kɔrɔ kasira fo a ɲɛjɛ bi jigin journaliste do ko ala wele ti ɲɛ nabile ko non ko mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ segin ala de ne ye n kɔrɔkɛ wele Diko n ko n kɔrɔ jamana ɲaamina bɛɛ kamana ganna n ko maintenant ni ko gɛlɛyara anw minnu bɛ jate ko anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye an k'an ka mɔgɔw hakili sigi jamana ɲaamina faama yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen n ko mais anw silamɛw anw k'an ka mɔgɔw hakili sigi n ko n kɔrɔ n na a ko n dɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min n ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ telemali la sisan ne ni n kɔrɔkɛ Diko an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an kumana n ko bɛɛ k'i hakili sigi kɛlɛ tiɲɛna ne bolo bi ani se kɛra ne na kelen tɛ mɔgɔw k'u hakili sigi o yɔrɔ la ne ye n ka tɔn ɲɛmɔgɔw wele n ko aw karamɔgɔ bɛ fɛ ka deli kɛ bi an bɛna ɲini malidenw fɛ u ka wari bɔ an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ n ko bon n'i b'a fɔ mɔgɔw ma a ye wari bɔ fo a ka sɔrɔ i yɛrɛ ye dɔ kɛ ka yira n ko an b'a kɛ cogo di président ko ne ma ko nin ni réunion ti bɛn ko ye karamɔgɔ a fɔ k'u ye $10,000,000 di wele dayɔrɔ la yen ne ye $10,000,000 fɔ u ye $10,000,000 ta ka boli ka taa ne nɔfɛ ka taa di a télé la yen ne ko n kɔrɔkɛ ma an b'a kɛ cogo di o ko bon ko comme ne ka $10,000,000 nana ko sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ au conseil la an ka taa réunion kɛ au conseil yɛrɛ bɛ min kɛ a b'o kɛ u ye au conseil mɔgɔw wele an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɔgɔw sɔrɔla au conseil la yen ko sariya si t'an bolo ko an ka wari bɔ ko an bɛ Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ k'o ye ka kafiriw dɛmɛ silamɛw kan ne Haidara de bɛ k'a fɔ o face à face face à face dɔw murutila ko an man an ka wari bɔ k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ko parce que kafiriw ni silamɛw de bɛ ɲɔgɔn na o tuma na n'an ye wari bɔ ka kafiriw dɛmɛ silamɛw kan k'o ti bɛn jɔnni bɛ ɲininkali kɛ ko islamisiw dogolen don islamisiw dogolen don wa nin fɔra ne yɛrɛ ye réunion kɛyɔrɔ la mais n kɔrɔkɛ ko non Diko ko non non an bɛ $10,000,000 fara Haidara ta kan k'a kɛ $20,000,000 ye o don min bɛ président masuruna na walima min ye président cogo jumɛn ye u b'a fɔ ko président cogo jumɛn intérim o tun y'a sɔrɔ o ye Jɔnda ye an taara ka taa a $20,000,000 di an ka président Jɔnda ma ko a k'a kɛ ka sɔrɔdasiw tulo ma kɛ ne tɛ tasuma fɔ ni tasuma ko a bɛ wuli anw bɛ ji de k'a kan anw tɛ tasuma fɔ amina tasuma fɔlaw dɔnnen don u dogolen tɛ Mali la yan parce que fo Mali faamaw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'o tɛ don dɔ la u b'u yɛrɛ ɲini nin jamana in kɔnɔ bilahi u b'a fɔ ko Haidara y'a fɔ an ye fanga ka k'i n'a fɔ a tɛ yen faama jumɛn bɛ se k'a fɔ i tɛ nin kuma ninnu mɛn notre gouvernement faut faire attention tasuma b'aw sen kɔrɔ dɛ a kana jamana feere a y'a kɔlɔsi a ye jamana in kɔlɔsi anw da ye k'a fɔ de
hasbunallahu wa ni'mal wakil amma malin ganu ni foye ni herete faso wore tamulo anga boyana anga karama ye ni faso indi ala yebe dusukuna mali den shite ni haidarati kanu ni here mais aya janto jamana ina jamana ma no bi de ñonon jamana bi gelaya kono bi we mwele mishi mi minana e sisa mishi baduru ni ko billahi eni fanda ka baloni minenina ni jigi tigara ani mogo jigi tigara ibi son saya made atoye di dugu wɛrɛ bɛ bolola bi sɔngɔ u ye n wele ko n ka dugawu kɛ gɛlɛya bɛ yen an balima dɔngɔnɔw ye wele kɛ an ka fila wɛrɛ min filɛ san kɔfɛ u ye mɔgɔ wuli ka na k'u bɛ da de u si tɛ se ka sunɔgɔ faamaw jamana degunnen don jamana degunnen don n b'a ɲini ala fɛ ala ka mali kisi maa o maa bɛ fɛ mali ka kisi ala k'o yɛrɛ kisi maa o maa bɛ fɛ an faso in ka lafiya ala k'an n'u dɛmɛ an k'an faso lafiya maa o maa bɛ halaki kanu n'an ka jamana ye ala k'i to a la maa o maa ye mali kanu ni tɔɔrɔ ye ala ka balawu jigin i kan ala ka n'i ka ɲinifɛn foyi ɲɛ a ye to ka kɛruni kɛ dɛ nin kɛnɛ in kan n ye fɛn fila de fɔ a ye sisan mɛ an ka nin kɛnɛ in kan an ka sɛgɛnbali dɔ nana n'o y'an ka minisiri ye nin kamalen ne m'a dɔn minisiriya la ne y'a dɔn ka sɔrɔ minisiri tɛ garibu don an n'a ye diinɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko baaraw a ka ca o de la fɔra i ka dɔnnibaw kɛ i kɛrɛfɛ sigi ye n'u ma parfɛn dɔ fiyɛ i kan i ni dɔ kasa bɛ wuli an ka nin minisiri ne yɛrɛ b'a ladi kuma bɛɛ n ko to ka kuma kɛ cogoya ni dɔw la n y'a fɔ aw ye sinɛfɔya dɔɔnin b'a la tiɲɛ fɔ kojugu an ka jamana in t'o fɛ kosɛbɛ n b'a fɔ minisiri ye kuma bɛɛ dɔɔnin fɔ i k'a tɔ to yen ale yɛrɛ ni tɛ se o de la mɛ fɔ a k'o de kɛ dɔɔnin dɔɔnin o la an bɛ kuma d'a ma a k'a ka foliw kɛ groupement mɔgɔw bɛ yan u k'a to an ka minisiri ka kuma fɔlɔ o ka groupement ka muɲu dɔɔnin ka kuma di an ka minisiri ma a ka kɛnɛ fifa groupement ka sɔrɔ ka kuma monsieur le ministre c'est la parole. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي الطاهر العلم وليس قولك من هذا بضائره العرب تعرف من أنكرت والعجم ما قال لا قدت إلا في تشهده
لولا التشهد كانت لاءه نعم. الشيخ الشريف عثمان بدن عيدرا أمبي فو أمبي بركلا مشينا فوا بوشون ترى كم يهفو مبابوارا نعمان هذا ممي برونينكا شروكه alaka eme jama ɲɛfɛ sirifukɛ si ani kɛnɛya ani lafiya ani hɛrɛ a bɛ ala bolo an y'a ɲini ala fɛ ala k'a di an ma e kɛra jamana in ji ye kunu e y'a ji ye bi ala k'e ka ji ye sini silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ bɔ da kelen fɛ silamɛw ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw fana ala ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ don da kelen fɛ jamana ka folikan don ka na di sherifukɛ ma su in na n'o ye an ka président ye colonel Ashimu Goyita ani a ka premier ministre docteur Choguel Kokara Mayiga ka na jamana ka bonyamasegin di sherifukɛ ma a bɛ min na jamana kɔnɔ su ani tile kuma dɔw bɛ n b'a fɔ bon a man d'ale k'a fɔ sa bon ayiwa n bɛ dɔn parce que a bɛ k'an filɛ sherifukɛ b'a kɛ jamana ɲɛ le quoi n b'a fɔra a ɲɛna politique kan tɛ révolutionnaire kan tɛ dogo la a kɛra an y'a yele a ye da don fɛn dɔ la sisan walahi jamana nin kɔnɔ n'i ma yaala e t'a la ko jamana nin ka kalan cogoya min na o kosɔn an mako bɛ min na bi o ye dugawu ye jamana in ye ko na sini an bɔra Gawo Allahu n ye ala tɔgɔ caman fɔ ye dɛ walahi n n'ala cɛ n ye kɔlɔsi sama k'a sama fo ka n sɛgɛn sufɛ ne ko n tɛ siran n ja ka gɛrɛ cogo dɔ mais sufɛ hali ni kɔnɔ mankan bɛ n pan ka wuli mais c'est pas possible fo ka yala a ye hakili min dun ma kun na sini kɔfɛ Gawo kana se kun na sini ma hali n'a ban ko ja sigi tɛ n cɛw cɛ bɛ yɛlɛma ten mais an bɛ lafiya de yan Bamakɔ yan walahi an bɛ kuma wɛrɛw yan n'a taara jamana kɔnɔ a bɛ nin bɛɛ dabila wallahi ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye ala ka hɛrɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka hakili ɲuman di anw ma an mun bɛ fan na bi n'an bɛ k'a fɔ ko an ye faamaw ye k'a sɔrɔ fan yɛrɛ ye population de ye fan tɛ sanfɛ dɛ fan bɛ ta duguma na de jamanadenw de ye faama ye sanfɛtaw kan ka kɛ baarakɛlaw ye mais an ye tendance renverser sanfɛmɔgɔw k'o kɛ faamaw ye ka jamanadenw kɛ baarakɛla ye kuma ka ca sherifukɛ ni n ye kuma daminɛ a bɛ siran n tɛ kuma caman fɔ sherifukɛ ka e fo dɔrɔn k'e barikada k'a fɔ an bɛ asura kɛnɛ min kan n'o ye silamɛya san fɔlɔ kɛnɛ ye an bɛ o cérémonie de la alhamdulilahi rabbil alamin dugawu an b'a ɲini e fɛ sherifukɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnin e k'a kɛ jamana in ye e k'a kɛ an yɛrɛw ye jamana ɲɛmɔgɔ e k'a kɛ o ye ani jamana kɔmɔgɔ an dara la e dusukun gɛnnen bɛ cogo min na e ka dugawu bɛ minɛ alakira ye min fɔ udu allaha wa antum muqinuna bil ijaba aw ka ala dali k'a sɔrɔ aw danba la k'a bɛ minɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ fɛn dɔ bɛ ni ala cɛ mais ne gɛrɛla sherifukɛ la i n'a lɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ ani ala cɛ n m'a fɔ nasi dɛ parce que jamana na ne kuma fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko nasi ou bien jinɛ tɔgɔ ni fɛn ko dɔ kɔni bɛ ani ala cɛ n dar'o la donc sherifukɛ i ka dugawu bɛ minɛ dugawu kɛ jamana ye sɛnɛfɔkɛ tɛna kuma ba fɔ su in na n bɛ fo k'i barika la sunɔgɔ yɛrɛ bɛ n yɛrɛ la ka ban yɛrɛ n bɛ taa la n sɛgɛnniba nin nana wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wabarakatuh. I ka fili ayi i b'a bɔ yan de koyi sinon mɔgɔw sen bɛ o la an b'an ka minisiri fo ka barikada son excellent docteur Kone ka fo ka barikada kosɛbɛ o la groupement mɔgɔw olu ka cidenw bɛ yan an bɛna dakuruɲɛ 2 d'u ma.
Voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barkada ka seliti wa salman ga naka so dinge salma naka sababaw. Shuye doge ka ba. Ale yɛrɛ ka yamaru kɔnɔna na a n'a ka bonya kɔnɔna na an tun taara groupement mɔgɔ minnu n'a sɔrɔ u bɛ nin su in ɲɛnamaya an tun taara ka foli ni a ka barikada k'o ɲɛsin olu ma groupement mɔgɔw labanna fana réunion kɛlen u ye an ci ale yɛrɛ fana ma fo an k'an jija bi an ka na karamɔgɔ ka asura kɛyɔrɔ la bi an ka na ka na u ka layidu u ye layidu min ta karamɔgɔ ye n'o ye k'a fɔ karamɔgɔ an b'i kɔ a nɔgɔyalen n'a a gɛlɛyalen na an b'i kɔ ka tila k'u tɛgɛ da kuranɛ kan groupement mɔgɔw kelen o kelen a bɛɛ y'a tɛgɛ da kuranɛ kan k'u kalen de k'a fɔ karamɔgɔ an b'i kɔ a gɛlɛyalen na nɔgɔlen na hali sa k'u b'o layidu de kan k'an ka na ka n'o layidu kurakura karamɔgɔ ye k'a fɔ u b'a kɔ a y'o taamasiyɛn dɔ ye kunna sini an farala ɲɔgɔn kan groupement na an ye kuma minnu fɔ an tɛ segin olu kan tuguni ko k'a yira karamɔgɔ la halisa a ye sabali min kɛ a ka dɔ fara o sabali kelen kan halisa sabu ka da kan an ɲɛ bɛ ale de la bi alakira jɔyɔrɔ la an bolo min dara alakira kan o tɛ se ka da ale kan ale b'a mɔgɔ caman b'a fɔ k'a fɔ yali u ɲɛ tɛ nin na o ɲɛ tɛ nin na o ɲɛ bɛ a bɛɛ la o mɛ fɛn dɔ de bɛ dusukun na o ka girin ka tɛmɛ dusukuntigi yɛrɛ kan o tuma na ko k'a fɔ a ye n'a ka sabali Useni bɛ faga don min na Useni ye kuranɛ de ta ka da kunkolo la ka alakira ka so ta k'a yɛlɛ o sanfɛ ka alakira ka jalamugu ta k'o kɛ k'a siri ka laban ka tila k'a fɔ ko yala an ɲɛ tɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa nin bɛɛ tɛ ne mɔkɛ ka ye wa ko an b'a bɛɛ kalama mɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an b'i faga de ale bɛ ka dɔgɔya de mɛ Useni kan tigɛra de k'a don tama na ka kɔrɔta o tuma na ko a ka sabali jamana in bɛ cogo min na ale ka sabali de y'a to an bɛ nin cogoya kelen na wa sabali kelen de fana b'a to jamana bɛ basigi o tuma na ko k'a yira la k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ansaru ko k'a yira la k'a fɔ aw kelen tɛ n'a nɔgɔyara alhamdulilayi an b'o de ɲini n'a gɛlɛyara don o don ni aw taara bilahi lezi a bɛ groupement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'aw kɔfɛ o don bilahi lazim walahi lazim a sufiya wa kadiriya wa siyaw bɛɛ a b'a bɛɛ y'aw kɔfɛ o don o tuma na karamɔgɔ ni ne tun ye an ka dakunɛ fila ye an cira nin de ye ka na fɔ aw ɲɛna o tuma na k'u ka dugawu kɛ jamana ye k'a ɲini ala fɛ an bɛ masa min ɲinan yɛrɛ na yarabi ala ka san caman yɛrɛ na degun min bɛ jamana kɔnɔ yarabi ala ka kɔfale hɛrɛ la ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'an sutura an bɛ hɛrɛ minnu ɲini ala k'o nɔgɔya an bɛ siran tɔɔrɔ minnu ye ala k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. O la an bɛ groupement cidenw fo k'u barikada kosɛbɛ o la parti yɛlɛma président bɛ yan Yusuf Jawara dakuruɲɛ fila bi a bolo k'a bisimila. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ an b'i fo an b'i jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo a tun man di ne ye ka kuma mais ni bonya dir'i ma f'i ka bonya ta n ka président kɔrɔ a bɛ Ghana bi mais a dusukun bɛ yan ne yɛrɛ kɔni n nana n yɛrɛ tɔgɔ la n nana n ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n ye min mɛn yan o bɛ somɔgɔ sama bɔ hakili la i yɛrɛ kumana sabali kan kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ sabali ɲini e de fɛ k'a ɲini a ka dugawu kɛ jamana in ye ne bɛ bɔ Mopti hakili la minisiri bɔra yan a ye min fɔ a bɛ se ka maaw papa nin kuma diyara n na an b'a fɔ n ko jamana de tɛ yen nin kuma diyara n na mais ala ni a ka dugawu halisa jamana in jɔlen don an b'a ɲini aw fɛ halisa a ka dugawu kɛ jamana in a ka dugawu kɛ ala ka jamanadenw bɛɛ foyi tɛ bɛn de bɔ
bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala bɛ mɛ ni bɛn tɛ ala yɛrɛ b'i mabɔ na an b'a ɲini aw ka continuer ni duwawu ye vraiment kɛnɛ in kɛnɛ sewalen don n b'a dɔn kuma barikamaw de bɛ ka fɔ yan bi duwawu fɛn fɛn bɛ kɛ yan bi ala ta kɔfɛ a duwawu a bɛ minɛ an kana sɛgɛn duwawu la an kɔni an jigi b'aw kan halisa a kana bɔ jamana in kɔrɔ n'a bɔra jamana in kɔrɔ hakilila tiɲɛli a bɛ bonya ka jama bɛɛ lajɛlen fo ala y'an sigi hɛrɛ la yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen wuli hɛrɛ la merci. ayiwa an cɛ n baraji ayiwa an bɛ an ka Seydina Ali ka kisa tɔ in dafa an ye fɔlɔ min fɔ o ye misibaw bɛ ka misidenw nɔnɔ min a ko masakɛw de bɛna balo u ka maradenw na o filanan tuguni a ko boliw sigi bɛ kutuba kalanyɔrɔ la tasuma de bɛ ka b'u da kɔnɔ Seydina Ali ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo mɔgɔw ka ta ka bila alimamiya la minnu n'a mankan fiyewu ko n'olu bilala la foyi tɛ b'u da tasuma kɔ nin fɔ kuma mɛnna dɛ san ba kelen ni kɔ mɛ ala y'a sabati anw ɲɛna boliw bɛ minibariw sanfɛ bi dɛ a sabanan a ko n ye yeli kɛ nakɔforo dɔ la nakɔforo nugulen don kojugu jardin ɲɛlen bɛ ko mɛ a bi kɔda yɛrɛ min na o kɔ jalen don pa ji foyi t'a kɔnɔ Seydina Ali ko a ko i ye nakɔforo min ye a sɛnɛ ɲɛlen don a ko o ti dɔwɛrɛ ye koyi k'o ye dɔnnibaw de ye k'u kɛnɛmana o nugulen don kojugu a filɔri bi yeleyele ni dɔnni ye ko nka o kɔnɔna o halakilen don ko ala ɲɛsiranya tɛ yen la ilaha illallah ko nin ye karamɔgɔw de ko ye u kɛnɛmana kɔni nugulen don kosɛbɛ n'u ye kuranɛ aya ta i ɲɛna e yɛrɛ bɛ kasi o i b'i dennin fɔni ka d'u ma n'u y'u ka magan u kun bɛ kuma min na u kun bɛ Egypte kuma min na n'u ko qala rasulu wa kunna yani fi Kahira ba'da ma zurna silamɛya ye tiɲɛ ye koyi bilahi la ale Seydina Ali de ko dɔnnibaw de don jardin nugu in dɛ ko dɔnnibaw kɛnɛmana de don n'u ye kuranɛ aya minɛ i ɲɛna n'u ye kuranɛ kalan i ɲɛna n'u ye alakira ka hadisa minɛ i ɲɛna i ɲɛji de b'i jigin ko nka a ka haramuya ala ɲɛsiranya kelen a t'u kɔnɔ k'o de ye kɔjala ye maa o maa bɛ siran ala ɲɛ i ti nkalon da mɔgɔ la maa o maa y'a dɔn lahara bi se maa o maa ye aya kelen dɔ kuranɛ na i ti nkalon da mɔgɔ la n'an kumana k'u bɛ dangani kɛ ko kira ko dangani kana kɛ kira y'o fɔ aw ye min a m'a fɔ kira y'i yɛrɛ danga de haramuya ko a kana kɛ i ka fali y'a kuntini ye k'i ben i ko i fali ta tiɲɛnɛ ala k'i ta tiɲɛ dɔ de la k'o fɔ a ka ban kira ko kana yɛlɛ a kan bilen dɛ i y'a danga ka ban n'i yɛlɛnna danga b'i minɛ i den ye kojugu kɛ i dimini i den kɔrɔ a bugɔ a neni ko mɛ kan'a danga i muso ye ko dɔ kɛ a ma bɛn i ma i dimina a kɔrɔ kan'a danga i cɛ ye ko dɔ k'i la muso mana dimi cogo o cogo kan'i cɛ danga nin dangani ninnu de balila u ka sadu mun a bɛ wakasi ta kɛ ala kira bɛnkɛ tɛ wa a donna silamɛya la don min na a ba ko ale bi sa a ti dumuni kɛ bilen fo sadu ka kafiriya
Sadu mana na kamna bab se ka wuli ka jɔ fo ka ba dɛsɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye silamɛ nka n ba hinɛ bɛ na Sadu kamana gwana a ko Sadu ma i ba bi sa a ti ji min a ti dumuni kɛ n'i ma don kafiriya la k'i fa janfa Sadu kamana gwana Sadu dekunnen bɔra ba kɛrɛfɛ kafiri muso ye min fɔ kɔngɔ ni minɔgɔ tun b'a fɔ a ti ji min mais anw bi galonkɛmɛ tigɛ ko an ye silamɛ ye Sadu kamana gwana Sadu bɔra tiɲɛ yɛrɛ la a bɛna taa kira ɲininka sa n'a sɔrɔ ale bɛ se ka bɔ diinɛ na pour que a ba kana sa kɔngɔ ni minɔgɔ fɛ Sadu y'i ɲɛsin kira ma yanni Sadu ka se dɔrɔn Jibirila jiginna ko Sadu bɛ n'i ɲininka bangebaa ko la k'a fɔ a k'a bangebaaw bonya nka n'u y'a bila fɛn na ni o ye Ala sɔsɔli ye ko a kana sɔn Sadu kun bɔra dɔrɔn kira ko n bɛnkɛ Jibirila y'i kɔn yan a ko Jibirila ko di a ko e nakun ye ba ko de ko Jibirila ko k'a f'i ye ni ba ko i ka kafiriya ko i kana sɔn nka a sago bɛɛ k'a ye nka bɔ silamɛya la ko Ala ko a m'o diɲɛ di jɔn ma Sadu ko Alahu akbar a ko bon Mamadu n bɛ min ɲini fɛ sisan Ala wele sa ne ba ka kanda n ba ka sɔn kira ko Sadu Ala k'i ba sɔn Sadu nana a ye da yɛlɛ ba ko Sadu don wa a ko na ya joona Sadu bolila ka na a ko n den n tɛgɛ minɛ i ka taa ni ye kira fɛ Sadu ko mun kɛra a ko i donna min na n bɛ taa dɔn a la manil farji manil muhyi manil mumitu manil nasir manil kafi manil wahab wahid wallahi dakuruya kelen Ala kira fɛ Sadu ba donna diinɛ na Sadu nana a ko kira masa a ko min ɲini fɛ nin dugawu telima nation o di n yɛrɛ ma kira ko Sadu ma ko i bɛ nin dugawu nation de fɛ a ko i ka dunda woloma i ka fɔta si dɔn kɔnɔbara in ko ɲɛmana in a kana haramu kɛ Sadu n'i ko Ala k'a kɛ a b'a kɛ billahi aw ye mun y'anw ka diinɛ na dɛ n'i jogo tɛ dɛ n'i ye Ala kira ka kuma de pour que i ka dugawu ka jaabi Sadu dunda woloma fɔta woloma ɲɛmana kɔlɔsi n'i ye min fɔ Ala ye a b'a kɛ n'a fɔ si ka seli a ye taa yaasi 100 kalan la ilaha illallah Saad kira ye dugawu k'a ye ko Ala k'i ka kɛruni sabati k'i ka dugawu jaabi kɛruni sabatili i b'o dɔn kala Sadu ma deli ka kala sama ka kafiri bɔ k'a jɛ o ma kɛ Ibn Abi Waqqas Abubakar de y'a nommé Iraki jamana na k'a kɛ yen gouverneur ye hasidiya ma daminɛ bi ɲɔgɔn juguya fin ma daminɛ bi o Sadu nommé k'a kɛ Iraki gouverneur ye Abubakar fɛ jugu wulila Abubakar fatulen ni Umaru nana jugu wulila ka n'a fɔ Umaru ye ko Sadu man ɲi ko a tɛ seli fɛ ko a ka seli cogo yɛrɛ man ɲi ko a ti taa mɔgɔw fɛ kɛlɛyɔrɔ la wa a ti kiiri tigɛ tiɲɛ kan walima a ti fɛn tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi sago ya Umaru ko nin bɛɛ b'a la ko Umaru ye mɔgɔ ci n ko diinɛ ye nin de ye mais ni diinɛ sera hasidiya ni juguya fin ma i bi bɔ diinɛ na i ni sɛtanɛ de bi baara kɛ Seydina Umaru de ye faama ye o don mais a ye mun kɛ a ye mɔgɔ wuli
kuma min bɛ ka fɔ cɛ ka taa ɲɛɲini o bɔra Madina a taara Iraq a bɛ taa seli misiriw kɔnɔ ni seli banna u bɛna baroda la a bɛ ɲininkali kɛ ne ko Saadu b'aw bolo yan cogo di de riwaya in ye fila ye kelen ko maa si t'a jaabi kelen ko k'u bɛ Saadu tanu a ye k'a ka ɲi k'a ye misiriw turunɛ ten ka taa se misiri dɔ la a ye ɲininkali kɛ ko aw ka guvɛrinɛri b'a bolo yan cogo di Saadu bɛna a bɛ Wakasi cɛ dɔ wulila ko ne bɛ ko saba fɔ ko Saadu filɛ nin ye a tɛ seli ka ɲɛ Saadu filɛ nin ye a tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la wa a tɛ tilali kɛ tiɲɛ kan guvɛrinɛri min cira ka na o ye ci bila Sidina Umaru ma ko wa nin de fɔra a ka ko la Umaru fana ko problème t'a la Umaru ye papier di k'a y'a bɔ guvɛrinɛriya la ka Amar Alakira ka denmisɛnnin biɲɛ kɛnɛ dɔ tun bɛ yen ko Amar Sidina Umaru y'o de nommé ni nɔ na ka nin ka guvɛrinɛriya tiɲɛ cɛ y'a ɲininka ko bɔn ko nin fɔra ko i bɛ mun fɔ a ko foyi a ko n bɛ n ka wele bila kiiritigɛlaw ka kiiritigɛla ma n t'a sɔsɔ n t'a wele yɔrɔ si n bɛ kuma kiiritigɛlaw ka kiiritigɛla fɛ a ko Ala cɛ ye min fɔ ne ma n'a sɔrɔla nkalon don ni nkalon n'a ye nkalon de danna Ala si janya Ala a ɲɛ guwan kana sa balo kɔrɔ a kana balo sɔrɔ a yɛrɛ Ala kana d'aw ma dɛ a fitinɛ mɔgɔ tɔɲɔnnen ka dugawu waati bi ne b'o de fɔ a ye sabali a ye sabali a ye sabali Ala bɛ yen min bɛ sen na a ɲɛ b'a la a tulo b'a la a ye sabali Saadu ye nin fɔ kira ka sahaba dɔ b'a lakale a ko walahi ale ye cɛkɔrɔba in ye a ɲɛ a sanfɛ ɲɛ kongo o jiginna ɲɛ kan kɔrɔ fɛ ko mɛ a bɛ yaala ka saraka de deli n'a ye dumuni kɛ a b'a tɔ d'a ma n'a ye musomaninw dɛmɛtɔ ye a bɛ hakɛ to a bɛ taa bolo don u ka taafe kɔrɔ nin silamɛ tileba mɔgɔ danga y'a minɛ a bɛ taa bolo de don musow ka taafe kɔrɔ u b'a gosi he cɛkɔrɔba mɔgɔ danganen a b'a fɔ ko tiɲɛ don ko walahi ko Saadu ka danga de b'ale nɔ minnu ko danga ti bɛn o tuma na a bɛ kira bɛnkɛ kɛ cogo di a bɛ Saadu bila min Nabilayi Nuhu ye dangani kɛ ko Ala n ka dugu ci kafiri fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ faga u tɛna foyi wolo kafiriw nin bɛ kuranɛ kɔnɔ dangani man ɲi yɛrɛ danga de man ɲi n'i ma Ala jugu danga Ala ka danga b'i yɛrɛ kan maa o maa bɛ fɛ ka Ala ka diinɛ tiɲɛ Ala jugu don Ala ka diinɛ tiɲɛbaw Ala k'u dɛsɛ Ala k'u jigi tigɛ Ala k'u bi dingɛ kɔnɔ u ɲɛ tɛ min na Ala k'u bi dingɛ kɔnɔ u ɲɛ tɛ min na a ye dugawu kɛ dɛ a ye Ala wele jigi foyi t'an na setigi Ala kɔ a ye Ala wele mais Ala ka tiɲɛ tɛ tunu k'an balolen to silamɛya tɛ kɛ ye cogo silamɛya ye abada a bɛ kɛ baara silamɛya ye a ye dugawu kɛ amin Sidina Ali ko nakɔforo nugulen ko karamɔgɔw ni dɔnni de don n'u ye kuranɛ kalan i daji bɛ jigin
n'u ye kira ka hadisa f'u yɛrɛ jaabi tigɛ ko mɛ a ka haramuya ala ɲɛ sira ɲɛ kelen a t'u dusukun na k'o de ye kɔjala in y'a kɛrɛfɛ amina a ko banabaatɔ minnu n b'u to bana na ka wuli ka taa kɛnɛbaatɔw fo kɛnɛbaatɔ de k'an ka banabaatɔ fo mɛ jaabiru ko k'ale ye kɛnɛbaatɔw de ye banabaatɔw de ye banabaatɔw de bɛ ka wuli ka taa mɔgɔ kɛnɛmanw fo Seydina Ali ko cogo di a ko i k'a dɔn ko banabaatɔ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko fandanw de don n'i bɛ fanda yɔrɔ dɔn i b'i seko k'a y'a ka so ko mɛ ko diɲɛ ti wuli fiyewu ko fandanw de bɛna wuli ka yaala waritigiw ka bulondaw la k'u dahirimɛ ɲini mɛ waritigiw tɛna hinɛ u la u ka so olu de bɛna wuli ka waritigiw ɲini ka t'u ka hinɛ ɲini k'o de ye banabaatɔw taali ye kɛnɛbaatɔw fo a ko a ma i ye tapi min ye sani dugu cɛ dɔ dulon bɛ a bɛ fɔ cogo di buzan na dɔ dulon b'a buzan na yan dɔ dulon b'a buzan na yan dɔ dulon b'a buzan na yan k'o tɛ dɔwɛrɛ ko mɛ ko mɔgɔ si tɛ tapi in yɛrɛ sanfɛ k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko diɲɛ ti wuli ko tapi in ye silamɛya de ye ko kɛrɛminɛnaw de bɛna y'a la mɛ vila la nin k'u bɛna dɔgɔya la ilaha illallah e bɛ buzan minɛ anw de ye alimami maliki ka mɔgɔw ye anw de ye alimami dɔ bɛ dɔ minɛ anw de ye siyaw ye dɔ bɛ dɔ minɛ anw de ye safiyaw ye bɛɛ bɛ kule n'i ta ye ko mɛ tapi yɛrɛ lankolon don la ilaha illallah n'aw bɛ ne ka kuma faamu a filɛ nin taabolo kow de bɛ yan mɛ ala ka diinɛ yɛrɛ k'o minɛ o tigi dɔgɔyara dɛ taabolo kow de bɛ nin de y'anw taabolo o ye tiɲɛ mɛ silamɛya yɛrɛ bila la silamɛya tɛ foyi ye ala dɔn kɔfɛ jogo ni jogo t'i la kafiri ka kusi ye a ko a ma ye kɔnɔni fila min ye a m'a fɔ ko kɔnɔni fila bɔr'u ɲa kɔnɔ ka taa k'u ma segin bilen wa Seydina Ali ko Jaabiru ma ibnu Abdallah a ko kɔnɔni fila in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi el wafa'u wal amanatu Seydina Ali ko a ma ko kɔnɔni fila in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi layidu dafa ani danaya ko kɔnɔni fila in y'o de ye k'olu taara diɲɛ ti wuli k'o kɔnɔni fila bɛ taa ko fo ka diɲɛ wuli u ti segin kun layidu ani danaya dafali i bɛ wafaw dɔn ni mɔgɔ bɛnna min kan k'a kɛ ten ni mɔgɔ bɛnna min kan k'a kɛ ten ni ala bɛnna min kan k'a kɛ ten a bɛ fɔ o de ma ko wafaw ɛlɛ amana o ye danaya ye maa y'a ka fɛn kalifa i ma walima i bɔra mɔgɔ dɔ leebu kan e bɔra mɔgɔ dɔ leebu kan a ko sutura e sɔnna ka bɔ a kɔrɔ ka taa ɲɛfɔ maa wɛrɛ ye Seydina Ali ko nin kɔnɔni fila taara ko nin de bɛ taa k'u ti segin bilen layidu dafali ani danaya mɛ kira ko ni nin tiɲɛn'i bolo ko hali tɛ diinɛ na ayi ni nin tiɲɛna alimami bolo kira ko kafiri don k'a to misiri kɔnɔ la diina la ima liman la amanata lahu wala diina liman la ahda lahu a ko nin kelen bɛ maa min jɛ a k'o tigi tɛ diinɛ na a k'o tigi tɛ limaniya jɔn ye danaya yɛrɛ bɛ min kɛ a ko hali kafiri ka kuso ye ka mɔgɔ ka gundo dɔn k'a fɔ n b'i sutura walima mɔgɔ nana ka fɛn dɔ f'u ye k'a fɔ karisa hali anw ma surafana dun
ɲɛmɔ i ka ɲɔ bɔrɛ kelen juru don na nka i kan sutura ka n'a fɔ ma ye e y'o juru don o la ka sɔrɔ ka t'o lakɛ kira ko o tigi yɛrɛ tɛ diinɛ de la quoi ko o tigi tɛ diinɛ na kafiri ka so ye parce que kafiri bɛ diinɛ na o bɛ kafiriya diinɛ de la mais kira ko nin tigi tɛ diinɛ yɛrɛ la a ye dɔnnibaw ɲininka kuma na Senali ko nin fila bɛ bɔ u tɛ segin bilen o kana maa lebu hali tiɲɛ kan mɔgɔw to n'Ala ye min sutura o sutura kira ko maa o maa n'i i silamɛ ɲɔ lebu ni hayibu dɔ ye ko i k'i sigi ale Mamadu kale na Ala t'i fa fiyewu n'Ala min malo fo i ka so ju la k'o tɛ kɛ fiyewu mais e k'a lajɛ selaw bɛ ka min kɛ ɲɔgɔn na bi e k'a lajɛ k'olu bɛ silamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la e t'i fɛ mɔgɔ dɔ ka balo e t'i fɛ dɔ ka si bi ni dɔnni don ni min fɔra n'i ma da o la na ni dalilu ye nka n t'i fɛ dɔ ka balo e bɛ tila k'a fɔ ko e bɛ seli ko e ye silamɛ a silamɛw ni dekun de b'an kan an ka dugawu kɛ jamana in ye su in na a fayida ka ca kojugu mais ne ye arakan 4 de t'a la arakan fɔlɔ n'i ye fatiya kalan i bɛ kulu wala o siɲɛ 11 kalan arakan 1 o 1 n'i ye fatiya kalan i bɛ kulu wala o siɲɛ 11 kalan n'i ye 2 kɛ i bɛ tahiya kɛ ka salamu bila yɛrɛ pewu ka tila ka wuli ka o 2 ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ fatiya kɔfɛ kulu wala o siɲɛ 11 n'o dafara i t'e turulen duguma i yɛrɛ i ka jamana i denw parce que ni silamɛ bɛ dugawu kɛ kana da i yɛrɛ ma dɛ n'i bɛ dugawu kɛ dɔrɔn dugawu tila bɛɛ cɛ ni bɛɛ m'a sɔrɔ e b'a sɔrɔ mais n'i ye ŋaniya koron kelen Ala t'i kelen fɛ a bɛ nin kɛ ni nin kɛra a b'aw yɛrɛ kalifa Ala ma san yɛlɛmɛ in na Mamadu Konate Sekine Jawara a tɔgɔ ye di Sise minnu bɔra yan Suala Bayayo u san yɛlɛmɛ nasi de sɛbɛnnen don ka fa bɛɛ fa bɛɛ ka taa minɛ k'i min k'i mu Yuba fana o bɛ min Bugayi Male karamɔgɔ Male Bugayi fɛ yen san yɛlɛmɛ nasi bɛ yen i b'a min k'i ko ne yɛrɛ ka kalandenw ye dɔ sɛbɛn n yɛrɛ yanni n ka na n ye n ko a kɛra Ala ɲɛna Ala ka sa hɛrɛ d'an ma Ala k'a n'aw sutura Ala k'an ka jamana sutura Ala k'an ka jamana bɔ ya Rabbi jugu Ala k'u halaki ayiwa baya an ka ko bɛ laban n'o de ye n t'i fila fara Ala kan n t'i fila fara Ala kan n t'i suɲɛli kɛ n t'i jɛnɛya kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'an dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye kira yɔrɔma kosɔn